Bismillahi la yusta'anu ila bihi walhamdulillah la hamda ila lahu wassalatu wassalam ala man bayil ilmi wa yanbul alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Salamun min Allahi alaykum wa rahmatun min ladunihi wa barakat. Foli ani tamni ante sagante nyine ko kurakuraya aw ye sanga ani wati bela jale aw minu ba ka baraw bla ka usogolen to ana mali kono fo kata se mali koka ame kisi nema dele ala fe ala ko chaman didi nini aw kan sanga ani wati bela jale ninga aw bismillah aw ka plateau mandi kan larabu kene mara nyuma abise ka sabati anga demba ya ukonnana anga sigida ukonnana inafo alislamia dine aya lanyini anfe chogomina o kadara konnana inafo ladala ananga malimatu baw de bi je ka masala yani anga do anga bidakun konnana ambi folidi anga sayda uma sayda hindu salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kulubali nsi kon bastila alhamdulillah mashallah fokata se anga malimatu ma Sayda Fatima Sawani. Sayda salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kon basite. Alhamdulillah malatan baswetana. Masha Allah. Ka foli ani wale nyumandon kerengere ka nyesi anga ni malmatuba numa sanga ani wati bala jele anulu de bi masala ka se ka faida di al-islamia jamama. Islamia kitu la kerengere nyala lamo fokata se hake bela jele mi se ki ka keta don bela jele mi se ki ike chogo don chogo mina inafo al-islamia dine aya la nyini anfe chogo mina o kadara konna na anga sigida temelu ana anga ni malmatu nu angu masala la al-islamia hake al-islamia nyogon kan an bora ka walawalali camandi anya yirawla ka fo hake mukan ani fila bonyonko o de la nyine do islamia fe akodi al-islamia nyogon kan o kadara konna na anda sera wolonfla bonyongoma Sayda Hindu te wolonfla de fora aywa Sayda ibse ka nyofoli kanyi hake shekina be munyina anfe أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله Sayda ambi foki barkada ka tele so in chakela befo ka deli ala fe ala ka sababa be fota ani keta be la jelena inshallah ina fo iya fo chogumna sigida temelena an kun kuma na islameni aslame nyogon che hakeka kata bla wolon flana na Sayda islameni aslame nyogon che hake akacha ko sebe me bakuru mbala ibe se ka min ta dron ne ya foga koro min kadiye o ki islame nyogon yi o ya ijmalan ka nyefo pour que aka famu dakunya kelina ni ma fo bamananka na ijmalan o bambe suraka kan aywa fe de kadi nu obebe e masida o taka islame nyogon segere o ya afole furubala o me don baga o ya chika tabla mugan ani flala sida an kumbe ka o de wala mais ni ki ka fo dron ka bakuruba fo o de fe ni ebo fe o ka ke o ke islame nyogon o ya kuma kuntagala suruma yi ani nogomani na min be famu keneka o hakela an kundana wolonfla la hake shegina an ba tayi o ba fi ngene ko an yansurahu wala yakhzuluhu islam nyogon ki ka deme I kana labla Sayda deme o deme ni o sebiye o ke ayi ni deme setiye yere hali duwo yere deme Sayda Allahu akbar o anga bi deme o a chama de paruwi ani juru saraw meni kiye iben kenge meni kiye iben kenge o kasoro deme sifa kacha haklila e deme kuma kanyuma e deme nafolo e deme hali kata bonyo yen Sayda ina fo anyu fo sigida temelo na ni bela jele islam nyogon kunkan deme de ka nyeshi islam nyogoma o ikana labla o de feni o mandi kana o kala ina fo nya fo chugumina imai Allah subhanahu wa ta'ala ba fo alquran gafisan ma konnala ako wa ta'awanu alal birri wa taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan kanga nyogon demedi ka nyogon deme nyumaya ani alanye sranyeka o anga deme ni ya chama taka laje juru saraw dedu ani pariko hali teri munu be ta bonyogon ye iba soro olu de setigi damaw ye olu be bonyogon fanta munu ye kelen olu de be bonyogon be dungo la ilaha illallah muhammadur rasulullah o islam nyogon de do aka hake do ika deme
ni sebe sete mun ye o dɛmɛ ni sete aw fila si ye hakilila ɲuman min ni o b'aw bolo a ye ɲɔgɔn dɛmɛ ni o ye seda an kana ɲɔgɔn labila juru karilen bɛ dɔ kana i se ye min ye k'o sara la o kɛ i se ye kumakan ɲuman min ye k'o fɔ a ye o kɛ kan'a kɛ dɔrɔn a ka kɔɲɔ bɛ yen walima a ka denkuru bɛ yen n taara 10 di n taara 50 di la o nafa ka dɔgɔ seda hali ni se t'i ye ka tagama ka taa bɔ a la o bɛɛ de ye dɛmɛ ye mais an ka dɛmɛ caman de ye pari ni juru ye o tɛ dɛmɛ ye silamɛya hukumu kɔnɔna la o tɛ jate dɛmɛ fɛ i b'a dɔn alakira ni a ka sahabaw sallallahu alaihi wasallam k'u to ka madinɛ sigi la se kun tɛ minnu ye ni muso fila bɛ mun bolo o bɛ jɛ muso kelen kɔ k'o di kelen tɔ ma mun ko sɔn k'a dɛmɛ seda ka muso kelen labila k'a furu sa ka bɔ a ka hukumu kɔnɔ a silamɛ ɲɔgɔn k'a ta dɛmɛ bɛ tɛmɛ o kan an kɔni tɛ se k'o kɛ o ye limaniya ye dɛ o ye limaniya de wa o ye n bɛ n silamɛ ɲɔgɔn fɛ fɛ dama fɛ yɛrɛ de la dusukun na seda hali ni bi muso tɛ dɛ ala hali den bi silamɛ ni a silamɛ ɲɔgɔn cɛ den n'i ye dɔ den kɔrɔfɔ walima e b'a fɛ k'a dɛmɛ de a ka siniɲɛsigi ka ɲɛ i b'a ye a b'a miiri ni juguya de seda i bɔra ka min fɔ nin bɛ mɔgɔ kamana gan a t'a faamu hakili la cogo si la alakira ka sahabaw y'o kɛ madina bi hali ni samaraden fila bɛ ne bolo ne k'a fɔ n bɛ kelen den ma seda o kuma bɛ caya Allahu taala y'o mankutu ko wa yusiruna ala anfusihim walaw kana bihim khasasa o ye dɛmɛ yɛrɛ de ye fɛn o fɛn n'a nege b'i la ka kara kɔ k'a di silamɛ ɲɔgɔn ma sabara b'o la donfini b'o la i yɛrɛ b'a dɔn i kalanden ɲɔgɔn walima i silamɛ ɲɔgɔn i b'a ye don o don complet kelen de b'a kana 15 bɛ e bolo seda ɲinakɛla dɛmɛ kɔ seda est-ce que nin de fana m'a to nin waati in na an silamɛ ɲɔgɔn an tin tɛ ɲɔgɔn na an tɛ ɲɔgɔn fɛ o nɔba b'a la seda an ka société kɔnɔ o nɔba b'a la fɛn bɛ e bolo fɛn tɛ nin bolo e dun jɛ ɲɔgɔn don i silamɛ ɲɔgɔn don a bɛ ɲɔgɔn ye kungow la a bɛ taama ka bɔ ɲɔgɔn i b'a ka du kibaruya dɔn seda fitinin min b'i bolo de o yɛrɛ de ko don a sɔn o la malo bɔra sɛmɛnen bɛ e ka so seda i silamɛ ɲɔgɔn filɛ nin ye hali bi nasɔngɔ t'a bolo bi balo yɛrɛ tɛ kuma tɛ a nasɔngɔ ma a kɛla cogo di dɛmɛ tɛ yen labila de bɛ yen a fɔla ko k'o min to yen ka ɲɔgɔn labila de don seda nka seda i ka ɲɔgɔn labila in est-ce que sisan nɔ an bɛ diɲɛ waati min na nin misaliya la i silamɛ ɲɔgɔn dɔ kana ka n'a buruja i ɲɛna ka kumaw fɔ a la a dɔw la a ka kɛ tiɲɛ yɛrɛ kuma tɛ n'a sɔrɔ tiɲɛ tɛ o mana i k'i sigi k'i daje walima i kan ka mun kɛ sani o tigi ka kuma seda o k'a sɔrɔ e kɔni dɛsɛla pewu e de bɛ wuli ka jɔ k'o tigi den fa misali la sa an ka réseau clé in na réseau sociaux ko clé in na e b'i silamɛ ɲɔgɔn dɔn a bɛ sɔn min ma i b'o dɔn a tɛ sɔn min ma i t'o dɔn dɔ wulila k'a buruja k'a dɔgɔya message min bɛ e bolo a tigi kan wajibi don e k'o lancer a bɛ ka min da karisa la o mɔgɔ tɛ an t'a dɔn ni o ye nka bi est-ce que o bɛ kɛ ne de y'a silamɛ ɲɔgɔn ye n b'a dɔn a tɛ sɔn o tɛ se ka kɛ bibi in na o sabula ɲɔgɔn labila de tile bɔla seda ɲɔgɔn dɛmɛ t'a la pewu ɲɔgɔn labila de tile bɔla e yɛrɛ ma segin a kan sisan sabara b'e bolo sabara 15 i silamɛ ɲɔgɔn ta juru tigɛlen don disa 25 bɛ e bolo i silamɛ ɲɔgɔn ni disa 1 bɛ ɲɔgɔn na i ka butigi falen fɔ a da i silamɛ ɲɔgɔn ka butigi hali manani tɛ yen ɲɔgɔn dɛmɛ de banna ɲɔgɔn dɛmɛ t'a la ɲɔgɔn labila de bɛ yen o dun balili kɛla o de ma ani yansurahu wala yakzuluhu kana labila cogoya si la kesa suwa mɔgɔ de nana bi a kan ko donna ni mɔgɔ cɛ walima a ye ko dɔ kɛ a jalaki don e b'a jalaki mɛ i t'a labila i silamɛ ɲɔgɔn i b'a jalaki k'a fɔ i ye nin kɛ a man ɲa mɛ k'a labila bibi na e ko o tile de bɛ yen dɛ o man ka kɛ e yɛrɛ bɛ min d'a kan mɔgɔ tɔw yɛrɛ tɛ se k'o d'a kan o man ka kɛ o man ka kɛ an bɛ ala de deli ala ka hakili ɲuman di an ma seda i da sera fɛn minnu ma nin ye fɛnw de don an kan ka an janto a la kosɛbɛ ka d'a kan hakɛ ye fɛn ye fɛn min n'a ka gɛlɛn kosɛbɛ an ka silamɛya diinɛ in kɔnɔna na wa fɛnw don lahara jɔ don an bɛ taa ɲininka fɛn minnu na a ka kan an ka an janto a la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka diɲɛlatigɛ bɛ waati min na ni sisan seda réseau clé ninnu kan ɲɔgɔn buruja tile an bɛ ala deli hali bi ala ka faamuyali ko ɲuman di an ma an kunda seda Fatima kan sabanɛ ayiwa faranga jumɛn b'i bolo hali bi ka fara seda ka nin walawalali ninnu kan
alhamdulillah sida jabi ambi fo ki barkada kan sida yere fo kan wala wali kan san mamina afra ki islam nyogon de medi ki kana labla sida de me modeli ka chon ani de be sigila ani de islam kidi ko ya soro ko ka dukon nana e wulla ka taga no fe kontara islam nyogon no fe o ka so ko ke yorola me kan ta ke duni ka ble sigi nyogon dala o ka dukon nana ni ko be do bulu o ka dukon nana asi nyogon islam mi wuli ka ta faraka abi joro ni olude me dumini nyini ka duma chogodi me te nyini ka duma chogodi ne be boisson nyini ka duma chogodi u kan na tan to ko chi amena karsa fe no hali kini ama soro ka du hali ala mataji on ma soro ka du e mi nana no fe faraka abalma de a shinji de a do de donc faraka abi boliboli mina mungo so ka dumini di jamama faraka ko barake e kala ti sigi ki yere ke gorobine ki yere ke grandam bay ka tega flat dai siga ka kila ka boliboli ka taga nyini kala di esiglema kasro e de kan ademe afura ki ka ademe i bori kaso ka ta no fe ki ka passe bo kani sigi ble an kan sebe mun bolibola mi ka dumini nyini ka di kalsala ma kalsala ka ma on kono i ga saba se fladu ta no fe abna minke ademe de na e dumini di oluma aka ji di oluma aka ta bela jeri nyene sabla e na le bebi na fota aw de islamewi aw de balmamawi mais si da o de meni borala hal ala mata ban yoro nan trans islame nyogon fe ban yoro la ubi nyine ko su dalen ko ka karani an ga dumini koy ni mani take tanto na taraso ata mu foma antra karson fe alikini on ma soro kadu sei da don an ala je de me mi be folo folo la kanu mingumbe islamia konnana balmea konnana ango nyini ko natide sida otara mena meni anya chesiri ka boli anofe ka deme fara ambolo dala ani deme wallahi ka ko nunu ki ala kama barawi ibayo o min tara amiku ala ka mine kana nai anga laje anga ke nyogo fe ni kera mogo fe ibi soro ka deme ni ka konna jele ani ka dusugu nyumai sida eni mogo be sigila islam nyogo ne do toro ko ye asoro du konnana ebi se ka deme ni munye ni se ka deme ni fion fenyi o wakati ni konnana ademe ni oye ni ema se ka deme ni foshi to ki siga kerefe kansa nyene maya ni de koy feminity ba ko la e bi joro mu ka hakli sigi kana joro an fe fle ni jurube an bela jelena ke hakli sigi bakayi o e deme na belebele bay war kote sanu kote hakli sigi kuma kan nyuma o e deme na belebele bay e ka ke hakli sigi bay doron islamaya konnana balmaya la ben keliyala wallahi muni me wardi ama ani emi akili nyuma foi e ka akili nyuma o ba nafa kosebe kuma dola kateme warka war place be tiere me akili nyuma miriya nyuma o fene belebele bay je konnana anga laji anga nyogon deme sigu konnana no kera hake nunu abi dafa ambulo sika foite ala ka akili nyuma ndi ama amina ya rabbi sayda ambi aw yere foka aw wala nyumando aw kani wala li sanman na sika tala nini lagal bako ambela jelenye famiyali soro hake shekinanka ni ala sonama ambe na to an hakila ka an silame nyogon ku deme aywa ko ka ke chogodi ne rejine na to ko ku deme kanu labla wala antna an silame nyogon labla ma hakili to ala na ala ka je ami se ngana sayda Fatima ma naam hake konontona aywa be mun fanye halibi alhamdulillah sayda hake konontona ko ama an la yamasahu bisuin emi islamede ki ka toro foshi kana se islam nyogoma toro miskala zarati abi fo fanfe mako toro ka damne e kuma kana ka se eke wale mako o kana se islam nyogoma Allahu akbar ame chugudi sigu labi sayda eske ameni fen nun kalama eske jiyema ben kalama we sayda ami fenga anyere ke mo model do de ye ka anyere bonu ko nunu bela jele konnana sabla kadaka mi yere be sa no ka gere na be an chaman be ni no am ta kala nyoro la an ni hake nunu kala na fradora ni kala ni ka wala temani ka amena me ala barake ni doni koto ka doni kala ka kla ka barake ni ay o de bi nafa sayda ibe hake to ika kuma latigete e ko nunu be kala abe kala hake nunu be kala hake fefe fole flam fe sayda ibe muso kala yoro doye muso duru bi soro ka soro akonnana walma muso ta uya be kala me ka ta ka barake ni ay ina fo anyin na togo mina sayda o era de kala ni bebe ne kunlo kono hotel nu fora afara ki ka ke togodi o tay ka barake ni oy hal ni e walanda kele ni soro walma walanda flega kala tan nga segna barake ni ay doro abe e nafa abi sigi nyogon slame nafa ke ka tora foi kana si ama
Allah subhanahu wa ta'ala be afanyena Qur'ane konnana suratul hujurati ayatan ako chogodi innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bayna akhawaykum ki kadu ko aw islamé ko aw de balma mawi aw de sinji mawde aw de fakele bakele sira mukama sabla kadaka aw be dara la ka fo ko ala kele wa kila ka fo tuguni ko Muhammad neman kishiba ko ya ala ka cide sira o de am bela jelen ke balma kele o de am beke sinji kele donc sa ko akwa nyeni ki aw yere de man nyogon che akwa nyeni ki er de man nyogon che Qur'ane koti ama mais an wa sigu be togo di ambulo an wa sigu be togo di ambulo ni ngoni ko iye min fo ko ni toro de be an na bi kanye an sigi nyokoma ka damne an dakono kuma na seida et surtout an muso an nyogon ke sigi la ame loisir la islamé ne islamé seida islamé mais shiti jigi seida flemba fle sera bugu bulu ke nyogon kono flem fiti ne do flemba konna na mungo so ka bugu bulu ke akaje e ki islamé ne ko islamé do ka mada mais an do ka fari nyogon ma sigila ni ko duna an ni nyogon che walma demsen ni nyogon che shiti majigi fo mo tementola bu kundo du ko na na islamé yele man nyogon che ko mune be ke ka toro kana si ama e ka toro sira ama kaba ni e yele da kono kuma kuma ti ike wale ma seida mogo do be nolu willa dugu kla ma fe ka dara ka da sigila ka barama da tugla manga onu ka mina manga islam nyoko be snokola ani ayasra abe dukelen du kono luwazita abe dukelen konnana islam nyoko no sida u gashi sigi e de wuli law e de bika barala me olu ma wuli folo adoni sigi nyoko ma wuli folo ngake dondoni et surtout ate dugele ate famille kele yer la fo luwaze e bika kalosra sani ma tasra me kana toro ni e willa adoki I willa ika barake iferema sida ni do logo dugula me fesilla ibe ba do ko kansa willa o te kuma kan o bi keke o yike wale de Allahu akbar ikma kan ni ke wale ki kana toro ni shila anga jatemne anga janto anga dakono kuma na mumini ka kuma manga te ka farnya mumini ka kuma manga te ka gela ale bi kuma ni nokoya de abi kuma ni majigini ne e kuma na mo fe ni nokoya ni majigi wala sida ta jamaima mais ne kuma na fe ni jamani perei afene me fo kuma munedo afene pere e mani jamaye donc c'est asigi na ka jime abebe nyogon toro ni adagono kuma oye ka kila ka ke wala ke ka nyogon toro no kra dro sigi bi gelea anga laje anga na nyogon toro sigila anga nyogon to nyogon damana no kra dro sigi bi di ambulu inshallah ame Saida Fatima fo aka ni blasralika nuna ka ankunda madame Kulubali ote ou bien madame Traoré aywa akato bala Saida faranga jumembe fana bolo ka fara Saida ka Fatima Saida ya befo ko Allah ya masuhu bisu a shegina ki kana islam ɲɔgɔn tɔɔrɔ ni fosi ye Saida hali ni ma dɛmɛ hali ni ma hɛrɛ k'a ye I n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na min se bɛ I ye I ma sɔn ka o tila I n'a cɛ e kana I ka tɔɔrɔ b'i kan k'a da ale kan a kɔrɔ de ye o ye Saida global la dɛ min man di ye kana k'a la a kɔrɔ de ye e hɛrɛ min bɛ e bolo n'i ma se k'a sɔn o la e tɔɔrɔ walima e ka kojugu o kana se ale ma ima yi alakira ko masalul mu'minina fi tawadudihim wa tarahumihim ke masalil jasadi iza shaka minhu udun tadaa lahu sa'iral a'da bi saham wal huma Islamaw misaliya de beti bakelenya ni fakelenya o meni e ma se ka kɛ ale ye ina fɔ Saida ya fɔ cogo min na I ma se ka jɔ a ye donc I ka tɔɔrɔw I kana o ta k'a sɛgɛrɛ tɔɔrɔ mun b'i la kana o bɔ I kan k'a da ale kan I ka tɔɔrɔ ko foyi al muslimu la darara wala dirar silamɛ de ye mɔgɔ ye a t'a yɛrɛ tɔɔrɔ a t'a mɔgɔ ɲɔgɔn tɔɔrɔ que ça soit silamɛ do que ça soit silamɛ tɛ mais surtout I silamɛ ɲɔgɔn I ka butigi kɔnɔ fɛn min b'i fɛ yen n'a banna wagati min I silamɛ ɲɔgɔn min b'i kɔrɔ a fɔ k'a ka taa karisa fɛ yen a bɛ yen wa I bolo fɛ na o de don Saida silamɛya b'o de ɲini ko ninnu ma faamu de hali n'a kalanna a ma faamu yani e ka client o de don o bila ka taa di mɔgɔ wɛrɛ ma I bɛ burumusi feere burumusi t'i bolo weleli kɛ Saida sawanɛ burumusi dɔ bɛ yen a dɔ nana nin ɲɔgɔn nɔfɛ a b'i bolo wa Saida o ma nɔgɔn dɛ mais an bɛ tɔɔrɔ de se I ma parce que I bɛna mɛn de dɔrɔn kana taa nin ta qualité sa o ka fɛgɛ ale ta ye sini ale ta de ye Dubaï Saida I m'a ye ni e tɛna taa san a bolo mɔgɔ min bɛna san a bolo kana o bali o y'a misali la surumani ye I y'a ye fɛn o fɛn ni o ka di e o ka k'i ye o kanu n'a ye dɛ o kɔrɔ ye tɔɔrɔ o tɔɔrɔ ni o man di o ka k'i la kan'o ta k'a sɛgɛrɛ Allah ya masuhu biso kana tɔɔrɔ fan si de se a ma kuma kana kɛwale la
i b'a fɛ i denw ka koro k'u mara k'u ɲa kana taw ye tɔɔrɔ la k'u to yen ni tɛ se k'u bɔ a la dɔrɔn kuma fɛ n balimakɛ n y'a ye den bɛ nin sira in de kan fɛlɛ kɛ a la n'a bɛnna sira kan a bɛ nin wale in na a man ɲi kuma i balimakɛ fɛ i balima silamɛ fɛ a k'a den fatani ka bɔ o la Seda i b'a ye an ye mɔgɔ lakalanaw ye i bɛ maga min den na bi ni a bɛ bɛn a ma ko kuma foyi t'a la u man ca ayi yɛrɛ tɛ est-ce que i bɛ kariya bon so kɔnɔ an minnu ye silamɛw ye k'an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an ka sigiyɔrɔw la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ misiriw la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛbaw kan kuma i silamɛ ɲɔgɔn fɛ ɲɛ bɛ nin tagabolo in de la i ka mara la min man ɲi kuma u fɛ parce que a man di ne yɛrɛ ye donc n t'a fɛ a tɔɔrɔ ɲɔgɔn k'i sɔrɔ ɲɛnɛmaya la yan kuma tɛ lahara ma parce que silamɛya yɛrɛ kun de ye kisi ye an ka se ka kisi sɔrɔ n'an kisila ɲɔgɔn tɔɔrɔ ma depuis ɲɛnɛmaya la yan donc an bɛ kisi sɔrɔ sini lahara dun siga t'a la an ka kisi ɲɔgɔn tɔɔrɔ ma n'an tɛ hɛrɛ kɛ ɲɔgɔn ye an kana tɔɔrɔ taga ɲɔgɔn sɛgɛrɛ tɔɔrɔ kɔrɔ ka ca Seda kɔrɔfɔli ye tɔɔrɔ de ye o nkalon ye tɔɔrɔ de ye ka nkalon da i silamɛ ɲɔgɔn na wagati de ka dɔgɔn Seda est-ce que bi bi in na o de carilen don an ka jamana in kɔnɔ yan ka fɛn fɔ i silamɛ ɲɔgɔn na an tɔɔrɔ de ɲɛsinnen ɲɔgɔn ma ka caya e min bɛ k'a fɔ i b'a dɔn k'a fɔ a t'a la a t'a tigi la jogo t'a tigi la wa hali minnu fana bɛ k'a lamɛn olu fana b'a dɔn k'a fɔ karisa a ye min fɔ a la nkalon don a faamu de ka gɛlɛn a dɔnnen don parce que n y'a fɔ bakurunba la fɛn o fɛn man di ye o ka k'i la kan'o k'a la min ka di ye o kanu n'a ye o y'a kuma bakurunba ye n'i sigila k'o kuma in walaka i bɛ nin bɛɛ de sɔrɔ a kɔnɔ Seda e man k'a da ne na k'a fɔ ko n'i taara baara ɲini yan fɛ a kana ta dɛ téléphone ko tile in na o bɛɛ bɛ kɛ awɔ vocal bɛ ci n'a taara baara ɲini aw kana ta dɛ mɔgɔ ɲɛnama tɛ a tɛ sigi yɔrɔnin kelen i silamɛ ɲɔgɔn de don e kan ka baara de ɲini k'a don o la n'i ma se k'o kɛ a bɛ taa baara ɲini yɔrɔ min na ka n'a mankutu tiɲɛ o bɛɛ de ye ka tɔɔrɔ lase a ma ye i y'a ye a ka ca ayiwa Seda foli ani waleɲumandɔn ye aw de ta ye hali bi ka da an ka waati n'a a cogoya kan teliyala hakɛ tana bɛ mun fɔ an ɲɛna hakɛ tana i n'a fɔ waati selen don hakɛ tana b'a fɔ an ye k'an kana an datigɛ ɲɔgɔn na ka se tile 3 ma Allahu Akbar mais waati selen don walawalali tɛ se ka kɛ o la ka taa ɲɛ ayiwa Seda i b'a si filɛ kɛ i bɛ dɔɔnin k'a la hali n'a ma taa ɲɛfɛ k'i ka n'i datigɛ i silamɛ ɲɔgɔn na ka tɛmɛ tile 3 kan Seda an ka datigɛndalaw kun de ye bi n jiginna a ma taa n lajɛ Seda san 7 san 10 san 20 n bɛ na o datigɛndalaw kun de ye n jiginna a ma taa n lajɛ mais darula min y'a bali ka taa n lajɛ o t'a la o ye datigɛndala de dabɔlen sa fo saya mais a ma seli n ye n datigɛ a la o kama o t'a la a ye nkalon de tigɛ n ɲɛna o kosɔn n tɛ ka kuma a fɛ o t'a la datigɛndala bɛ walaka de k'a lajɛ e bɛ k'i datigɛ a la mun na Ala ka fɛn dɔ de burulala wa e yɛrɛ t'a dɔn personnalité an bɛ datigɛ ɲɔgɔn na o de la min yɛrɛ t'an concerné ne ni Sawanɛ tɛ kuma e bɛ fara Sawanɛ kan e bɛ fara k'i datigɛ k'a sɔrɔ i t'a kun dɔn i t'a ju dɔn datigɛndala kun de o ye bi anw fɛ k'a sɔrɔ silamɛ ka datigɛndala a silamɛ ɲɔgɔn na a kan ka kɛ de Ala subhanahu wa taala k'a kɛ dɔ kɛli a bana o ma i b'a ladi i y'a ye ko jugu dɔ la i y'a ladi fo ka sɛgɛn a m'a kɛ i ye mɔgɔ ci a ma a m'a kɛ i dɛsɛla i seko damayira bɛɛ la Seda est-ce que bi an ka i ye kojugu kɛ est-ce que o bɛ fi tile 3 de b'i bolo o yɛrɛ la dɛ ni e y'a kɛbaga ye ne y'a kɛbaga ye datigɛndala bɛ kɛ diɲɛlatigɛ de nɔ Ala ta tɛ bilen donc o la n'i y'o ko lajɛ dɔrɔn i bɛ sin k'a ye an ka datigɛndala yɛrɛ haramu don an bɛ datigɛ ɲɔgɔn na mun na a si ɲɛ tɛ se du kɔnɔ denmisɛnnin ko kɛlɛ walima butigi n y'a mɛn ko a y'a fɔ tan n y'a mɛn k'a y'a kɛ tan n y'a mɛn dɔrɔn o la ne bɛ n tigɛ a la walima u y'a fɔ ye ko mɔgɔ ɲɛnama tɛ ko n ka n kɔlɔsi a la e bɛ sin k'o ye k'o to yen a sɔrɔ o man kan o n'a fɔli ye mɔgɔ ɲɛnama tɛ e de bɛ gɛrɛ a la k'a ɲini k'a kɛ mɔgɔ ɲɛnama ye fɔlɔ i ɲɛ b'a la taabolo min kan k'a gosi ka bɔ o la ka ɲuman jira a la n'a m'o minɛ i bɛ mɔgɔ ci a bɛ min ka kuma mɛn n'a ma sɔn o si ma i bɛ tile 1 tile 2 sabanan i bɛ kuma a fɛ tugun o de b'i bolo hali denmisɛnnin yɛrɛ ni i datigɛ denmisɛnnin na a nana kuma i fɛ siɲɛ 1 i ko ne bɛ kɛlɛ la ne bɛ datigɛndala la e bɛ ka jogo min kɛ ko ɲɛnaman tɛ denmisɛnnin a b'i sigi ka miiri a banna mais an ka datigɛndalaw kun de filɛ wagati de koronnen don n'o tɛ tiɲɛna ni ɲɔgɔn yɛlɛ bɛ bi surtout an balakaw bolo kan an balakaw bolo kan téléphone dɔrɔn ne ka e wele dɔrɔn ka fɛn dɔ fɔ Sawanɛ kan i b'a fɔ a tɛ ne dɔn ne ta ka jugu n'a ta ye donc an bɛ ɲɔgɔn ye n'an tɛ bɔ yɔrɔ kelen an mana bɛn yɔrɔ min na e tɛ kuma Sawanɛ tɛ kuma o y'o daminɛnen ye
datigɛndala tɛ o datigɛndalaw tɛ a ma faamu de Seyda ayiwa yayi an bɛ boli ka na Seyda sabanɛ yɔrɔ dakuru ɲɛ damadɔni waati y'an ta an tɛgɛ ma dɔɔni alhamdulillah Seyda a filɛ ka min fɔ ne ye datigɛndala ye lagdaritigi bɛ a fɔ a ɲɛna ko ni bɛ mɔgɔ kanu I k'a kanu Ala kama ni e bɛ dimi mɔgɔ kɔrɔ I ka dimi mɔgɔ kɔrɔ Ala kama wa ni bi ba la I ka ba la Ala kama Seyda filɛ ne ka daba min fɔ ko datigɛndala bɛ kɛ o kama ni dɔ ye Ala kama ko ye donc an ka lajɛ an ka ko segi a minɛ kɔnɔna na datigɛndala ba ye Seyda an ka dabila Seyda ba datigɛndala bɛ kɛ kun dɔ la kɛ ni mana pari ka bɔ ni karisa ma ko ko sabanɛ k'i pari la dɛ ne bɛ se ka datigɛ o la ko ne ɲɛngoya de b'a la fini min bɛ ne bolo n ko ɲɔgɔn tɛ a la dɛ o de kama a ma se ka fɔ ko ne pari la wa o ye kɛlɛ yɛrɛ wuli Ala kama ko bɛ min donc an ka lajɛ an ka ko ninnu kɛ Ala kama ko n'i bɛ ban mɔgɔ la dɔrɔn a ye mun kɛ a ye Ala tana ma ko jumɛn kɛ n'o man ɲɛ a fɔ a ɲɛna Seyda a fɔ ten o donc ni a ma sɔn o ma ni e bɛ min kɛ e b'o kɛ mais e ma pari dɔrɔn o tɛ datigɛndala kun bɔ Seyda datigɛndala ɲɔ ɲɛnɛ bɛ anw fɛ yan farafinna fo ka taa se cɛ ni muso b'a datigɛ ɲɔgɔn na so kelen kɔnɔna na fo kalo kelen su n'a tile e ye mun faamuya o la e ni ne bɛ ɲɔgɔn kan du kɔnɔna na so kɔnɔna na anw de ye ɲɔgɔn gese anw de ye ɲɔgɔn fali mais an m'an datigɛ ɲɔgɔn na fo kalo kelen fo kalo kelen furukɛ ni furumuso wa bɛɛ bɛ don ka bɔ ka ɲɔgɔn kan wa I bɛ taa sɔrɔ fɛnɛ o muso ma seli n k'a ka seli o tɛ dɛ sunjuru bɛ muso la n k'a k'a kɛ o tɛ dɛ ko ni kuntan dɔrɔn a tɛ kɛ Ala kama ko ye cɛ ni muso bɛ se ka furu ɲɔgɔn kɔrɔ ten a dun fɔra fɛn min cɛyalen ko tile 3 an k'a lajɛ an ka ko ninnu ɲɛɲini dɛ Seyda ni an y'a ɲɛ dɔn an ka segin an kɔfɛ joona joona an k'a kɛ a tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la n'o kɛra an bɛ kisi sɔrɔ yan nɔ an b'a sɔrɔ lahara datigɛndala ba in Seyda an k'a dabila nafa t'a la o inshallah an bɛ an ka malimatu Seyda Hindu Kulubali fo ka taa se Seyda Fatima Sawane an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn u bɔra ka nin walawalali sanuman minnu di an ma nin mɛlenkɔrɔ kɔfɛ ne ni lagɛlibagaw siga t'a la an bɛɛ lajɛlen ye faamuyali caman sɔrɔ a mɛlen kɔfɛ k'a ta ka baara kɛ Ala k'o nɔgɔya ne ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ye Seyda an b'a dɔn k'a fɔ an filɛ nin ye sigiyɔrɔ ye min na nin bɛɛ lajɛlen sababu ɲuman ye an fa ani an karamɔgɔ nin waati ninnu na an b'a dɔn k'a fɔ a bɛ taama na an bɛ dugawu don ta ka ɲɛsin a ma k'a kalifa Ala la Ala min ka kalifa tɛ tiɲɛ ka da waati n'a a cogoya kan an na aw bila nin yɔrɔ in na ni Ala sɔnna a ma an ka sigida wɛrɛ nataw an na masala hali bi hakɛ 22 a tɔ ka walawala a kunkun a n'a ɲɛɲɛ aw n'o sɔrɔ fo aw sigiyɔrɔ la o la an b'a fɔ aw k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ shukran lakum wa asadallahu awqatakum ma assalama